Anflebaw anisu ayaw bismillah don kibaru kene kan bi don kibaru kuna fonu na bakuru bawla amina kuma muso togola do ni o ye 8 mars ye o ye biye anyana mana je kuru kara konna na anga jamana fana matoko ako nyene mayalla anye munumunu salo ke ni ka jamana de wakinata akunya uka amna ulatime bi don kibaru konna na ni o temana ka boy anatla kata jamana ko kan kuna fonu na nunde bina ke bi don kibaru kuna fonu na bakuru baw ye kuna fonu wara bambulo ka fara minu kan so na amina ni bela jene kunkunu nyenye bo nyona awye Audangana. Biye arabaye mars kalo tile segi samba flani muga ani saba ayo bismillah kokura dongi baru kene kan ina fo ambura ka fo e bakuru bawla tuga minna biye muso togola doen ni o mars kalo tile segi ye ni anko mako 8 marsi anyena mana je kuru kara konna na anga jamana fana matoko ako nyena mayalla Nef TV jamakulu fana wuli ka jo sabati ni ka munumunu salo ke anga jamana bolon korona la ka jamana dew nya haklina nyiniga 8 marsi ale kunya ukan ma chamani dantike anga kuna fonina bayon jena bonaka kuma galamantiki an sama mina anga jako laje Benkela domi kanga ke muso ka yelema horonya taliye ka se ka fiyen bodadi muso ma walasa kalan keneya ko sabati ani femiye bingale wale minu meke muso la u ka se k'u yɛrɛ bɔ a dɛngɛ kɔnɔ 8 marsi bɛ kɛ diɲɛ selege naani bɛɛ la ni an balakaw bɛ u labɛn ka kɛɲɛ ni a don ɲɛnɛmayali ye san o san muso jɔyɔrɔ ye belebeleba de an bɛ ala fo k'ala barika da o la bonya kɔni ala fɔlɔ yɛrɛ de y'o d'anw musow ma awɔ yanni démocratie k'a di ala fɔlɔ de ye bonya di musow ma ala ta kɔfɛ démocratie fana nana o fana ye bonya d'anw musow ma o kuma an bɛ ala fo k'ala barika da o la alhamdulillah an kɔni nisɔndiyalen don parce que bi ye donba ye ni muso min y'a faamuya bi ye donba ye mais donba min don an k'a kɛ bonya ni karama kɔnɔ awɔ ka cɛw fana ka hakɛ d'u ma an musow kɔni mana wili an b'a fɔ ko cɛw ka tobili kɛ awɔ tiɲɛ de don an b'o kɛ ka ɲaga ɲɔgɔn na de don mais cɛw ka tobili kɛ nka n'a ta o ta cɛw ka bonya b'a nɔ na dɛ musoya danna sabali de kama muso ye muɲu ni sabali tɔgɔ de ye ko muɲu jamu ye ko sabali an ka sabali wilikan fɔlɔ halisa n bɛ min fɔ musow ka sabali u ka ko t'u cɛw ta la u ka cɛw bonya u k'u yɛrɛ fana bonya ka fara a kan awɔ an kɔni n ye denmisɛnnin de ma taa yɔrɔ si fɔlɔ n wolo kuma ma mɛn dan kuma fana ma mɛn ala bolo mais an kɔni an y'an ka cɛlasigi kɔni k'an ye ko to cɛw ta la dɛ n'u k'an ka dan yɔrɔ min an bɛ dan yen de n'u ko k'a finna an b'a fɔ kiriri n'u ko k'a jɛra fana an b'a fɔ ko pasi-pasi mais sisan musow kɛrɛnkɛrɛnnen la an den fila ninnu u jɔyɔrɔ b'an na dɛ parce que muɲu kɔni o kelen t'u la sabali kelen t'u la muso dun danna sabali de kama i danna muɲu de kama ne kɔni bɛ min fɔ muso ɲɔgɔn ye halisa an ka sabali an ka muɲu an ka ko to cɛw fana ta la muso mana kɛ cogo o cogo muso ye muso de ye u bɛ kuma minnu fɔ nin n yɛrɛ ye muso ye dɛ 8 mars la mais n ma sɔn ko cɛw ni muso ye kelen ye ne ma sɔn o ma wa n tɛ sɔn o ma fana fo lahara cɛ ni muso tɛ ka kelen ye donc an ka sabali o de ka d'an ye an k'an to an danbe kɔnɔ k'an to an karama kɔnɔ n'o kɛra cɛw yɛrɛ b'an ka bonya segin an ma mais cɛ ni muso ye kelen ye nin ayi o ye kɔni kuma nagi fɔ dɔrɔn de an tɛ se ka kɛ kelen ye ala m'an kɛ kelen ye wa an tɛ kɛ kelen ye wa démocratie fana na an tɛ se ka kɛ kelen ye o dun kɛlen bɛ k'a fɔ ko cɛ ni muso bɛɛ ye kelen cɛ ni muso tɛ kelen ye dɛ cɛ ni muso tɛ kelen donc i se ye min ye musoya la i k'o de kɛ i ka du labɛn fo k'a ɲɛ k'i denw labɛn fo k'a ɲɛ ka cɛ fana tɔbɔtɔ fo k'a ɲɛ musoya o de musoya ma dabɔ i komi sisan 8 mars musokɔrɔba siri ka musokɔrɔ siri ka 8 mars finiw don ka taa kɛ ka pale fa tɛntɛntɛn ayi ne ma sɔn o fana ma ne ni muso ɲɔgɔnw tɛ kelen ye o la ne ma sɔn o ma musoya dabɔra baara de kama i bɛ baara de kɛ ka jɔyɔrɔ fa fo bɛɛ k'a dɔn k'i ye baara kɛ bɛɛ k'a dɔn fana ala la e ye muso de ye awɔ o de kɔni n bɛ dɔɔnin fɔ ka tɔ to nin don hokumu kama an balakaw y'u ka nisɔndiya jira ani muso ka hakɛ nisɔndiya min bɛ na vu que ne yɛrɛ ye muso ye déjà donc 8 mars nana ka an ka droit célébrer c'est la journée des femmes musow ka yɛrɛma hɔrɔnya ta dɔɔni donc 8 mars o don ye donc je suis contente et je suis très heureuse pour ça en tant que femme. Bi kɔni an nisɔndiyara fo k'a dama tɛmɛ hali an taara an bɛna min fɔ parce que nin bɛ an musow valeur de yira nin b'a yira k'a fɔ ko on a de l'importance dans le monde entier parce que don kɛrɛnkɛrɛnnen anw tɔgɔ la fo o bɛ fêter o bɛ chômer o b'a yira k'a fɔ ko nafa b'anw na ne kɔni ne content na fo k'a dama tɛmɛ j'ai rien à dire aujourd'hui nisɔndiya dɔrɔn de don
an ka jamana kɔnɔ muso jatelen no mais hali sisan dɔ kan ka fara jate in kan muso jatelen no parce que an bɛ voter cɛw bɛ se ka poste mun ta surtout gouvernement na an bɛ se k'a ta mais hali sisan il faut que a loi yɛrɛ bɛ yen ko loi 052 qui défend le genre mais il faudra que jusqu'à présent a ka respecter parce que gouvernement bɛ k'an bonya mais jusqu'à présent société yɛrɛ kɔnɔna la a bɛ cɛ dɔw kunkolo la ko muso ye jɔn ye muso ye esclave de cɛ bɛɛ tɛ muso bonya muso dun ye bonyafɛn parce que hali ala yɛrɛ ye muso bonya donc ala ye muso bonya yɔrɔ o yɔrɔ an minnu bɛ jɛ yan n'a yan nɔ cɛ no an ye furumusow ye mais cɛw kan ka an fana bonya hali n'an fana kan ka hakili sɔrɔ dɔɔni mais u fana kan k'u hakili to a la k'an ye bonyafɛn de an tɛ jɔn ye an tɛ ka taa d'u ma juste k'a kɛ bara jugu ni bugɔli ni fɛnw ye donc an yɛrɛ y'a jateminɛ ko violence cayalen don sisan jamana kɔnɔ muso kunda cɛ dɔw b'u muso bugɔ muso an yɛrɛ y'a ye actualité la muso dɔw bugɔra fo ka a cɛ y'a faga kɔnɔman don donc ne y'a sɔrɔ o tun bɛ musow ka droit respecté a kun t'a kɛ donc an bɛ 8 mars la ne ka kuma ye mun ye cɛw k'a ɲininka musow ka droit dɔn parce que 8 mars ye droit don de an musow fana an k'an ka droit dɔn parce que tellement que dɔw fana y'u ka droit faamu ka se degré dɔ la u bolo ko pouvoir sugu bɛɛ don mais o fana tɛ quoi an k'an ka droit dɔn ni hakilimaya ye mais cɛw fana k'an ka droit dɔn k'a ɲini k'a faamu. N'i bi voyage sisan n'i bi kari kɔnɔ i bi tɛmɛ burusi kɔnɔ musow la de i b'a sɔrɔ kolon daba de bɛ muso wɔɔrɔ olu de b'a susuli kɛ ɲɔgɔn na yanni an k'a fɔ k'an bɛ musokɔrɔ basiri k'an ka taa palais la o an t'a kɛ de k'a kɛ région san o san ka région kelen ta k'a daminɛ Kayi fo Kidali ne yɛrɛ kɔni ne hakilinata y'o ye ni Fatumata Sumaworo k'a daminɛ Kayi fo Kidali u ka 8 mars daminɛ ten n'u ye ɲinɛ ta kɛ Kayi ka burusi kɔnɔna dɔ tɔw la minnu bɛ baara finna ye nakɔsɔnw ni jardin fɛnw la ye u denw b'u kɔ la u bɛ taa lɔgɔ tigɛ u bɛ tila ka na tobili kɛ ka tila ka bɛn ni midi ye tuguni 8 mars dabɔra olu de kama n'o tɛ an minnu bɛ Bamakɔ yan kɔni faabɔ kɔni k'a fɔ ko musokɔrɔ basiri kɔni tiɲɛ yɛrɛ la kɔni o tɛ ne yɛrɛ Fanta Sumaworo o tɛ ne fɛla ye n'u ye ɲinɛ ta kɛ Kayi san wɛrɛ u ka taa Kulukoro siri fɛngɛ minnu bɛ yen burusi kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ yen fo burusi finna ye n mago b'olu de la dɛ u ka taa kɛ yen ka san wɛrɛ ta tuguni ka tila ka t'o kɛ Sikaso k'a daminɛ fo Kidali 8 mars dabɔra de kama burusi kɔnɔ musow mais an b'a kɛ yan fo k'a ban olu t'a dɔn hali fiɲɛ wulila baarafin bɛ ɲini k'olu de faga yan olu de bɛ taa lɔgɔ tigɛ olu de bɛ sɛnɛ ka tila ka to pasa ka tila ka taa di u cɛw ma foro la kungo kɔnɔ an kɔni ta ye kumaba fɔ in na Bamakɔ yan dɔrɔn n'a sera k'a sisan 8 mars yɛrɛ kɔni kɛra san kɔni fini dɔrɔn n'a sera dɔrɔn f'a bɛ dɛsɛ bɛɛ bɛ fini tigɛ tigɛ k'a kalan k'a dun an b'an ɲanba n'o ye k'a daminɛ sɔgɔma sa fo su komi ɲinan ta kɔni o bɛnna ye sa sunkalo bɛ ka don sa an bɛ k'an fɛɛrɛ minɛ o la dɔrɔn ni sunkalo banna sa an b'a da dun sunkalo mana ban sa i b'a ye sisan an tɔn jɛkulu bɛɛ de b'a fɔ an ka 8 mars nin don 8 mars nin don 8 mars nin don ka fini don sa ka fɔlikɛlaw wele ka taa kɛ ka kɛnɛ fa tɛn ka taa kɛ balani dɔn ye fo k'an wɔsi ka tila ka fitiri yɛrɛ seli i b'a sɔrɔ an caman bɛ bɔ yɛrɛ an cɛw b'a fɔ ayi i taatɔ filɛ nin kana fitiri se dɛ an bɛ tila ka safo se n'o nana tuguni an bɛ tila k'o dabɔ k'an ka 8 mars k'an taara k'an cɛw y'an dɔgɔya 8 mars ma dabɔ o kama a ma dabɔ o kama a dabɔra an k'a kɛ burusi kɔnɔ mɔgɔ ye bi min fɔ musow ka minisiri n'i kulo b'i na n'i ɲɛ b'i na haya ne kɔni b'a fɛ de i k'a kɛ ten k'a daminɛ Kayi fo Kidali i ka 8 mars daminɛ ten sisan kɔni burusi kɔnɔnaw aw ka taa ko ye Bamakɔ ta in aw ka dɔ b'o la dɔɔni dɔ kɛr'o la an ye dɔ kɛ musokɔrɔba basiri la an yɛrɛ musow san kɔni an sɛgɛnna an y'an sigi sa an ye dɔ b'o la salamu aleykum 8 mars kɛra sababu ye ka faamuyali di an balakaw ma u ka hakɛ ko kan an bɛ dugawu kɛ ala ka san wɛrɛ ta jira an kɛnɛma la alisa an bɛ to 8 mars ale hukumu kɔnɔna na fɛn min ye an wulila ka se an ka jamana kɔnɔna na muso cɛsirilen dɔ ma ni ale kɔni bɛ an ka jamana duwanyew olu ka tobili kɔni na a bɛ san caman bɔ an ka kunnafoni ɲina Bayon Jɛnɛpo a n'a ka kuma galamantigi u ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ a kow kan an ka jɛ k'o lamɛn a bɛ san caman bɔ Fatumata Tarawele n'a ka denbaya bɛ duwanyew ka dumuni tobi la baara min ni a y'a sɔrɔ a masaw fɛ wa k'a ta tɛnɛ na ka taa bila karidenw na a bɛɛ lajɛlen n'a dumuni suguya don ne bɛ baara in na bi fɛn fɛn ye san 25 ye a b'a bɔ depuis 2007 ne bɛ baara in na bon n bɛ baara in na baara in kɛra n ba de ye baara in lase ma n bɛ dumuni tobi duwanyew ye ka na se bi ma an bɛ ɲɔgɔn bolo an ma tigɛ ɲɔgɔn na an b'a la bi a ka ca sa dɛ fɛn fɛn bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ minnu bɛ jalakɔrɔba o minnu bɛ senu o minnu bɛ yaduwaye kuru kɔnɔna la ne ka dumuni de bɛ tobi ka taa ye kuma bɛɛ dumuni in kɔni ma basi fosi sɔrɔ a la hɛrɛ kɔ ne kɔni ka dumuni tuma dɔ la n bɛ bi ye araba ye n bɛ zamɛ tobi ni ye zamɛ tobi n bɛ nama fana fara a kan tuma dɔ la n bɛ naji tobi
tuma dɔ la n bɛ tigadɛgɛna tobi tuma dɔ la n bɛ yaasa tobi donc biɲɔgɔndonya ninnu na bi n bɛ gana de tobi ka fara yaasa kan ka tilan tilan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Fatumata Tarawele kɛra sabu ye ni ka maa caman bolo don baara in na wa u bɛ nafa sɔrɔ a la fana. Mɔgɔ i bɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ fɛn min na ni kɛnɛya bɛ yen i man kan tɛ ka salaya o la dɛ. Depuis n furula ka na se bi ma n ka baara y'o dɔrɔn de n bɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ a la alhamdulilayi n bɛ taa magan n bɛ tobili kɛ yen n bɛ fɛnw kɛ i man kan tɛ ka salaya o la ni bana tɛ kɔni i man kan tɛ ka salaya o baara la dɛ. O denmisɛnninw bɛ yen n yɛrɛ denw bɛ yen olu dɔw furula n mɔdenw bɛ yen olu fana dɔw bɛna taa cɛlasigi la a caman maminɛlen don kaban npogotigininw bɛ n bolo u bɛ taa dɔw bɛ taa dɔw bɛ na dɔw bɛ taa dɔw bɛ na n mɔdenw caman bɛ u bɛɛ furula sisan denmisɛnnin minnu bɛ n bolo olu fana bɛ k'u dege baara la n'ala y'a kɛ don min ni dɛsɛ nana o fana bɛ se ka ne ka fɛngɛ ta. A ye ladili kɛ k'a ɲɛsin Mali sifinaka bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Mali muso bɛɛ lajɛlen ma waasa bɛɛ bɛ se k'i cɛsiri ka dɔ k'i yɛrɛ ye. Sisan denmisɛnninw ne kɔni b'a f'u ɲɛna u k'u masaw lajɛ masaw ye nin baara in kɛ cogo min u fana kana salaya u k'u timinandiya baara tɛ mɔgɔ tiɲɛ dɛ n'i ye baara kɛ dɔɔni dɔɔni i bɛ nafa sɔrɔ a la tagalen ɲɛfɛ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ i bɛ ka tobili bɛ diya mɔgɔw ye ayiwa fɛn bɛɛ b'a kɔnɔna la quoi a kɔni denmisɛnninw kana salaya anw kɔni y'a kɛ cogo min olu fana k'u jija k'a kɛ o de ka fisa n'o n'u salayara a man ɲi dɛ ka baara kɛ kosɛbɛ o de ka ɲi. Ne bɛ ladilikan min fɔ Mali musow bɛɛ ka wuli k'u cɛsiri k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ baara de bɛ mɔgɔ mun nafa n'i y'a ye aw ye fɛn sɔrɔ aw ye baara de kɛ n'a ye baara kɛ aw bɛ mun nafa aw bɛ nisɔndiya bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ye ne kɔni ka ladilikan y'o ye. A kɛra sabu ye ka maa minnu bolo don olu fana sereyala a kan. N ye faamuyali caman sɔrɔ baara in na parce que ne yɛrɛ wolola ka sɔrɔ n mamuso bɛ nin baara in kɛ a diyara n yɛrɛ fana ye ka baara in kɛ a nɔfɛ n ye nafa caman sɔrɔ a la. An nafaba de sɔrɔ a la nafa min tɛ se ka ɲɛfɔ ka ban parce que an yɛrɛ wulila an y'a sɔrɔ ale la an yɛrɛ b'an débrouiller an b'a k'a nɔfɛ. Ne jɔyɔrɔ ye marofiyɛ ani kini tobi ne tɛnɛmuso de don ne na faamuyaba de sɔrɔ ne tora a bolo ka baara kɛ ka cɛ sɔrɔ Bamakɔ ka furu ka to a bolo halisa ne b'o de la. Baara lankolon tɛ mɔgɔ lankolon de bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen ɲɛsin i ka baara ma ni sɛbɛ ye i bɛ nafa sɔrɔ a la. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen jɛkulu min ka wuli ka jɔ ye ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ni an ko a ma ko CPLC maaw u ye dɔgɔkun min kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin funɛnkɛnilakaw ma waasa ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na o tako 7nan baaraw kɔni kun cɛra kunungo tarata marisikalo tile 7 san 2023 a kɛra Memorial Modibo Keyita la u ye walawalali kɛ maaw ye u ye wulikajɔ min kɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na u y'o la kumaba bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ Bayon Jɛnɛpo n'a ka kuma galamantigi ye an ka sɔrɔlenw lajɛ. Funɛnkɛninw tɔgɔla dɔgɔkun min sigira CPLC maaw fɛ waasa ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔ o baarakuncɛ kɛnɛ kan u ye wulikajɔba min kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na u y'o bɛɛ lajɛlen kunkun n'u ɲɛɲɛw bɔ ɲɔgɔn na. Ayiwa an ka nin dɔgɔkun kelen wulikajɔ kɔnɔna na komi aw yɛrɛ y'a lakɔlɔsi aw yɛrɛ tun b'aw nɔfɛ depuis a daminɛ na an ye baara caman de boloda n'o ye ahilikunu baaraw ye ni sigikafɔ ye an ka jeunes fɛ musow fɛ ani hali cɛw fɛ mais an b'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka nin semaine 7e édition ye an y'a boli kosɛbɛ musow olu sen don ni yuruguyurugu kɛlɛli kan wa an ye fɛɛrɛ tigɛ walasa anw minnu bɛ baara kɛ organisation la société civile kɔnɔ an caman de ka fara ɲɔgɔn kan walasa an ka nin baara in la ɲɛnamaya donc an ye baara caman kɛ an ye gɛrɛnw sigi an ye conférence sigi an ye panel animé an ye hali farikolo ɲɛnajɛw an y'o baara dɔw fɛnɛ boloda ni sɛbɛnni hokumu kɔnɔna na walasa an bɛ fɛ ka kunnafoni lase an ka mɔgɔw ma a tɔgɔ population ma yuruguyurugu kɛlɛli hokumu kɔnɔna na walasa a bɛ se ka cari cogo min na a kumaw ka don tulo kunnaji kɔnɔ. Cɛbɔ dan ye yɛrɛbɔ ye yuruguyurugu kɛlɛli tɛ don kelen ko ye wa maa kelen ko tɛ o de la jɛkulu maa ɲɛmaa ye wele bila funɛnkɛninw ma bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan waasa ka se ka waleya in kɛlɛ. Bi bi in na funɛnkɛninw a cɛman n'a musoman u jɔyɔrɔba de bɛ yuruguyurugu kɛlɛli la parce que n'i y'an ka jamana in ta k'a lajɛ n'i ye mɔgɔ sigi 100 o 100
i b'a sɔrɔ 65 pardon olu ye funankɛnu ye. Donc hali n'i ye mɔgɔ sigi fɛnɛ 100 jatew de y'a yira k'a fɔ ten i b'a sɔrɔ 52 olu ye an balakaw musolakaw ye musolakaw fɛnɛ na funankɛnu bo olu cɛla n'o ye jeune fille ye. Donc n'olu bɛɛ y'u fara ɲɔgɔn kan an b'a ye k'a fɔ o bɛ kɛ jamakulu ɲɛnamaba de ye yuruguyurugu kɛlɛli la. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen n'an ye funankɛnu ta k'a filɛ an b'a ye k'a fɔ u jɔyɔrɔ bɛ jamanajɔ la bi wa sini ɲɛsigi fɛnɛ olu de ka baaraw ye olu de ye sini denbatigiw ye sini jamana bɛ kɛ olu de bolo ni Ala ye sini kɛnɛya di. Donc a ka kan u ka hakili ka kunu yuruguyurugu kɔlɔlɔ min n'a bɛ dangani kɛ adamadenya hakɛw la jamana kɔnɔ kabi sisan nɔ. Donc an b'a f'u ye u k'u janto yuruguyurugu ko in na. Bon yuruguyurugu yɛrɛ kɛlɛli a bɛ daminɛ mɔgɔ yɛrɛ fɔlɔ de la. Donc funankɛnu k'u janto kosɛbɛ yuruguyurugu kɛwalew la o b'a to an ka jamana bɛ bɔ nɔgɔ la o b'a to bɛn bɛ sabati. Dɔgɔkun kelen wulikajɔ kɔfɛ jɛkulu maa ɲɛmaaya ka nisɔndiya jira k'a ɲɛsin jaabi sɔrɔlenw ma. N'an y'a jateminɛ k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ an ye mɔgɔ ba caman de sɔrɔ an ka émission fɛ an ka sensibilisation fɛ parce que sensibilisation dɔw kɛra arajo la ni ye sensibilisation kɛ arajo la mɔgɔ minnu b'a lamɛn dan foyi t'a la et puis o tɛmɛnen kɔfɛ activité organisée région caman na Gao Segu Sikaso Moti activité caman réalisera olu la bon association caman fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan pour vous dire que mɔgɔ caman de sɔrɔla minnu ye an bɛna hakilisigi kuma hakili kunu kuma minnu fɔ yurugu kɛlɛli kan an ye mɔgɔ caman de sɔrɔ mun sigira ka a lamɛn conférences kɛra panels kɛra activité sportives kɛra o bɛɛ la jama bɔra gɛrɛnw fɛnɛ sigira jama bɔra an nana an ye hakili falen kɛ ka hakili kunu kumaw kɛ yuruguyurugu kɛlɛli kan. Kɛnɛ nafa bonya kosɔn an ka jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ kiirikoɲaw ma olu ka ciden tun bɛ a kɛnɛ kan a y'a dantigɛ. Alhamdulilayi an b'an ka nisɔndiya yira nin wulikajɔ nin na ka d'a kan an ye mun ye wulada nin na kɛnɛ kan o bɛ denmisɛnninw de kun kan a bɛ denmisɛnninw kun kan cogo di ni k'a bɛ denmisɛnninw kun kan o kɔrɔ k'an ye mɔgɔ minnu ye denmisɛnninlamɔgɔw de ka ca a la donc ni olu ye hakilina sɔrɔ ka mɔgɔ ɲini u yɛrɛ la ka dɛmɛbaga ɲini u yɛrɛ la ka se anw fana ma ka se cakɛda minnu sigilen bɛ yuruguyurugu n'a ɲɔgɔnna fɛnw kɛlɛli kama donc ka baara boloda mun bɛ se k'a kɛ kunnafoni jɛnsɛnli ye jamana kɔnɔ jamanadenw kun kan walasa bɛɛ bɛ se ka i yɛrɛ tanga ka bɔ yuruguyurugu ma i yɛrɛ kana k'a kɛbaga ye fɔlɔ i kana mɔgɔ dɛmɛ a la wa i kana sɔrɔ a la sira si fɛ donc ni o baara boloda la k'an wele o kɛnɛ kan an mana n'o kɛnɛ kan ka baara taabolo ye an bɛ nisɔndiya kosɛbɛ nisɔndiya yɛrɛ fɔlɔ ye jumɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ye baara fɛn fɛn boloda u sera k'a bɛɛ lajɛlen kɛ dɔw bɛ taa kunnafoni di la dɔw ye conférence débat ye dɔw ye ali farikolo ɲɛnajɛ o senfɛla la u sera ka kunnafoni jɛnsɛn mɔgɔ minnu taara o kɛnɛ kan donc nin bɛɛ ye sababu de ye an mago bɛ minnu na ka se ka kunnafoni jɛnsɛn bɛɛ bɛ se k'a lasɔrɔ cogoya min na ka dɔ bɔ yuruguyurugu kɛlɛli la. Yuruguyurugu ye wale min bɛ jamana ka ɲɛtaga segin kɔ ni wulikajɔ min kɛlen filɛ CPLC maaw n'u jɛɲɔgɔnw fɛ ni nin ɲɔgɔnna cayara jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka faamuya caman di maa caman ma yuruguyurugu kan. An ka jamana kɔnɔ kunnafoniw kɔfɛ an ye wulikajɔ sabati ni ka taa farafinna ni nansara la kunnafoni na kumaba minnu bɛ yen k'u salo k'u mɔ ka kɛ dɛgɛ ye aw ye an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Ka kɛ ni Tunisie jamana ɲɛmaa ye wale min ta ka farafinna cɛncɛn ka jamana maaw sɛgɛrɛ Banque mondiale ye a ka nisɔngoya yira ni a ka dɛmɛ sira ni baaraɲɔgɔnya ɲɔngirili ye Tunisie jamana kɔnɔ. Banque mondiale ɲɛmaa ye a yira ko Tunisie ɲɛmaa ka nin hakilina in man ɲɛ. O kama bɛnkan sɛbɛn min tun bɛ u ni Tunisie ɲɔgɔn cɛ ni o tun ka kan ka waleya mars kalo tile 21 ɲɔngirila fɔlɔ. U ka fɔ la dɛmɛ kɛra baarako minnu na olu bɛ to sen na nka minnu bolodalen don o bɛ gulon fɔlɔ. O kɔfɛ an b'an kunda Congo RDC kan. Diɲɛ tɔnba ONU ɲɛmaa a y'a ɲini Congo RDC banbagaci jɛkulu M23 fɛ k'u ka kɛlɛ jɔ ni ka yɔrɔ minɛlenw bɛɛ labila. Congo RDC ye jalakili bin Rwanda jamana kan ko a bɛ san caman bɔ
olu de be ka dɛmɛ don banbagaci M23 ma. ONU ɲɛma y'a yira k'a fɔ ko ɲagata min be ka ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ ko a be o kɔn ni ka segin ka wele bila Kongo marifata jɛkulu dunan fara dugulen kan ko bɛɛ ka marifa bila. An be diɲɛ kunnafoli kuncɛ ni Afrique du Sud ye. Kurantigɛ kɛra sababu ye ni k'u ka circulation fɛw bɛɛ lajɔ. Jamanaden minnu be ni cogoya ba t'u bolo, olu caman wulila ka fara polisiw kan walasa ka taa ni ka segin nɔgɔya tɛmɛsennabagatɔw ma. U ka faba la ni o ye Johannesburg ye. Ni baara nin kɔnɔna la k'u b'a la ka dɔɔni sɔrɔ. Jamanaden dɔw yɛrɛ y'a ɲini faamaw fɛ u ka u kalan cogo min na u be se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye. An filɛbaw ne bɛna dansigi bi dɔn kibaru la min labɛnna nɛfiti jɔma bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɔnɔna na an b'aw fɔ ka waliɲuman dɔn aw ka ɲamadali a n'a ka tulomadali la ni Alahu Taala ma an ka jɔnya jira an na don n'a nataw la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan an bɛna kunnafoni kuraw lase aw ma an b'a fɔ Mali muso ani diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen ye k'u bɛɛ lajɛlen bonne fête de 8 mars an ka ɲɛmayaso tɔgɔ la Ala ka su hɛrɛ caya.